Tu mets tout bien dit. Tu vois. Donc Iblis a avancé mon yoro. Non tiché. Ala kundafo. No wasu visu. Fezi tu tunazimina lijannati wa nas. Mamu famu na mafia ke jina wala de wa be mo fa. Shitana be mo la. Na duni kana bloki che di ka bloki. O Adama na ni jo yi ko no. Chewere na na. We dene chika ni jo. Akimane do ko aye. Akone de to wa ko. Yusufa. Yusufa. Chenya da kake, chenya keme alitani kini. Ala ye keme ni ta di cheni kini mo. Ni ya ile ni nye kamiba so no bi chuwerela, ni nye kamiba ye chuwerela. Allahu Akbar. Ori kama. Ala ka ni dayorola. Ni uglale do ala fe komi ekuru blozeti. Witi. Hoblo 13. 14 ube ala bulu. Numeti. Farikulo de ka ko farikulo. Nte ni kile nyu. Ala bisede. Ala bisede. Ode kama ko dalila. Kaye nabi nyuma no ni uda ko ubla. Ni to nyana. Aya Muhammadu ni da ko keru dron. Manu girina ku nye korota ka fo ni ngadine sa otibu ye ala ka fo la kara dosa. Allahu Akbar. Wala ko ala ka bolu la tise ko bari ito bari. Aya nabila Yusufu da ka kiru. Mamu no la je safe ala yo otibu gresega ke chenye. Ibi peli ma do ye dugu ko le ba fo jine. Wallahi. Mais فلم يجد اللدم ولا يرفع جماعة adicheblo ni malada musore ka chenya ke ka nyini o mana abichi kini grati jati wallahi oje salabe o ko fe Yusufu nani jo akon mami mina pange amineta kana joro ako dawlati na jima mo ka bonde Yusufu yofo ko yi kodo nabi yuma ndo na kila badale ka kilingile ka mutafo ko kodo mamina ni amineta ka tibi na damile dimi mimi bi muso ka o ma biaka Allahu Akbar. Akwa nabi nyuma no kayo muso mo ye ka damine Hawa Aisha katasi Maryama no mirana dimsui nabila Musa balimake Isa ereba bi Maryama muso mi bagira fiefe kudi Allahu Akbar. Kwa hiyo muso sigile kala minini hakuna midebetila Islamu wenye chei okay sigata la ulibali dala mimi chenu de mwalu ulibali sallallahu alaihi wasallam okay ubele gerele sigira bebi ala wili ala ko jibrila meleke o kodi olu ko anuso jambe sangulo la shuina sawu ala kira baba minna naam sallallahu alaihi wasallam upana mamina ni ti mine nasa ala kira ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko magangono ko gashi do wulila ko parfait kasa o sugu kasa o no ma deri ka be maka ali ka ma dabi wusu yoro mina nabi foko ajar la shwadu ni yi kulo do ako yere ta do na ko ibi kasa ma ko fu yani je wuliche ta kasa flame yoro o kuma Muhammadu di bangira ni yoro ila sa amen ka
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ahmadu Lamina, Muhammadu Habibi, Muhammadu Safina, Kiramana Katimina, wa Imam al-Musalla, salawatu lillahi ila al-wabwasuna rahmatan lil alamin. Naam. Alindi bangira sawu, bangira. Falatu bangira. Naam. Nabi ni Nabi ma kuvi. Alindi bangira. Manyima ko daminena utumana wakera bamina bangeli ngeli wiye muso do swazi ko katali di ko kashida o muso to wade ko halimatu sandia akadugu de sandia o be magangere fe adira o ma we shidi alakraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko asin sazaba hakema akalifara mwabima wode moto alibui sayana lo fana so mami na nabi na sisa nani hakema mana okeleza akalifara mwabina ola wode abatwali bui wode sidna di wulofai abutwali bu sidna di wulofadi wode kunye Abdoulaye Badedi akalifaro fanama Allahu akbar ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam atoro la sa dimsenya mokodo abe mogo ka bakanu ngwe ko sara no mini o ya soro abe dugi ngono ko Muhammadu Amina ko Muhammadu Danama ni ka misali siri koronina ko kalifa la bi yani samere ni ngalo injenina na ya siri chugo na bodo koronina ko jima o ya so a chiri kacha je dalinga amabage bodu me dale ye benye bala na jogo ma ye fendo tamashiri dondola fara do worola kabo alikabala afara me alikabala ko fara injigira kabo safi ko kabla alikabala naam urishu na ubenda keleke ni mogo kabla kulo kera fara ndabagai ko kabla to bi fo yani je wulike Allahu akbar ulu labe ni anfa atakama uma be ala uko ay dole kamale ni mimbe ya no Muhammadu Amina ya wule kana hakika ina naam anana ya ka jara mugu bwako farai che sabati seka Allahu akbar ayi bolo barka ma dawla dro ada ka jara mugu ayi jara mugu kumilingeta akoni quartier mo au ka jenintra olu ye fadwe ni quartier mo au ka jenna quartier mo au ka yamina au ka yamina ayata do ko be ya takata da yoro uko Muhammadu ya kishikele ko de Allahu akbar alu ke odo benna ukeleza akalifa be mina loye Abu Talib ode wulila ka bita
Yamani. Rusho ka doni baba do ye Muhammadu kamale nama ya nofe. Ya fle ako ni yijwe. O ya toko fodoro. O ye labendo ka kam. O sajira na e jona kaduma. Ako ni ngana tu nebulu ya. Muhammadu ka ko gelera. Sallallahu alaihi wasallam. Chana me ma ko walidul bin muhirata onana na wurudere ako abini mine abo twalibu abini mine agare mla Muhammadu yorola ka Muhammadu damo amafa ali yeduya dali ay ko digi utara nyani mushi mabo ako aye twanga ngalo da hali shini mika anve yawo to do ni yukulo do le ko mala wallahi wa asra aje la mi oje asra uklala o ka mamina abu talibu ko ako audiso ni denye kalifai Muhammadu dona danger ro ka bo wallahi anana ka kamaline dodo muso do nana yi o muso yi ko yuka dugu milliardaire di ni ngo izira ja ro di ma Allahu akbar abi foi ni ma o muso yi ne ma ko Khadija to ko Muhammadu ko ka damine a z aflo de la kata ni ya gafe ta ki sigi ina gafe fle no fe njugo ina tani Allahu akbar kira tani Allah odo oyaye akoni ngamane nyinda na maede ebi so kata le ka doni ta yawani wa akoni te yoro dole ako mini mo bla kata o kera pamina na o ka barade dokmi o to ko de ko may sharatu ako may sharatu ini ningata yove utara yove na masam nisimi nana musa ye tono mi so aka jagola wala ababe firila ko no so Allahu akbar abu ni gamale ngani ay tatu utara ona nando masalisi hele mi so lo la tuma de ka so tunwa musa inana fo abu gamale nino ko ikale furi be so o ya so muso jibe sambida ni ala kira shibe samu ali sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ala ke abeta ako meso ako wamba fe kan fundi Allahu akbar bibi ye ninge ni jogo aterege mo kaba aba fo chele ibai onu ba ye do wa ko la bi yo ko la bi ubi ninge bolo de ma ko ingerata Allahu akbar nam Khadija al-Kubra ako Muhammadu ni furi man ne ngana furi alalo kerata ala ukeleza ala kaya muriya manna Muhammadu kunye mai sallallahu wasallam apma fo Khadija al-Kubra apme taga sigi kuluwo muno non tara maka
ndara manne ala ka hine bunanyangila bunanyangi ndamolo mo kata do akulula ko sheko kuli chiba de kumi doni ngoro ni pati jala ya wallahi bunanyangi ala ka hinala ala kan sa zule ka rasul nzigile menyebe kulina sisa Allahu akbar wallahi na chiba mita kulu ni kulu jambai ni kulu nyele damine ibe décourager nga kono na wuba kono kama kulu Allahu akbar ala kira sallallahu alaihi wasallam ade toro kulu tala kuma na jibrula ala jibrula cha ko jibrul habibi nga jonge be duguma nga watu sira ka gerena gerala fadalla fatadalla igerala jibrul nana kana ala kira muhammadu mine ka kira yere di dal abulila ka ko kuwo ode kama doni bawo uba fo yoro la ko qur'ane haya folo bi digira kiraka ko ni doni bawo ni nga ubebe jamo ko ikra ikra fora do ko ne ama bulide ya ama bo bluwola antona so ako Khadija tuma aye birini fini aye birifini birina meleke kwa bina jibrila nanafo ako ya yo halli mudassir ako ya emi me birifini jugoro kum wuli fasirni iba ko rosra odi folo jigiraka fora mota Allahu akbar na afle o doni baba dama betu si jigira folo de jigira ikira fendo de fora yi angodo le o de fora ayi dum law hakilla ni doni baba mi yasi qur'ane ko ikira folo jigira afa e go suratul mudassir na do mudassir na ta do abi soso me na ba do abas ke sew ya yuhallimu mudassir ya echemi me preferi kuro kum li fazirni ika bugoro sira Allahu akbar wa rabbaka fakabir li kitaba barka da bunya Allahu akbar nini foranga kiba mata akasoro ka fa bora ko ikra akone mage kalage ba fo ikra kalange kalange bisma rabbika daba matowe aslamo qur'an tira ala kraka doni jogi fo ala ke samwanzi kana qur'an dafa suran keme an suran tadnani ka qur'an suran duru pla kono munu merlini ala tandui ala bi tandu nabi foko alhamdulillah qur'an suran merlini ko suran duru pla o folo suratul kafi bula suratul nisa yorole ubala sabai bala fatiri samawati ubala fatuya kubla ka qur'ane wele ka mu'minu wele qur'ane kuno ya ayyuhallazina amanu limaniyana qulu wele qur'ane kuno shebi sheki aninani qur'ane sura ndobe aya kebe flani ko dobe aya kebe ni ko ma kele ndo do ko ma e sura ndo da
aya duuru dɔrɔn bari aya 7 mais ya ayyuhal lazina amanu aya duuru bila o aya 7 dɔrɔn don ma aya duuru bila o de kɔnɔ i ye lama yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ minnu welela ye suratul Hujurat ni de kɛra ciba ye kuranɛ jigira ka dɔɔni kana dafa sura 104 aya 600 ni kɔ Ijibu 600 k'o di Muhamadu o kɛlen sa u ye kuranɛ sɛbɛn Damaru faraw Damaru fu Damaru su gosilen k'a kɛ fu ye a sɛbɛnlen kun olu kan olu nana kɔrɔbaya Seydina Umaru ye ɲɔgɔn ye u y'a sɛbɛn golo kan golo misigolo kɛ o sɛbɛn golo wɛrɛw sa kɛ ɲɔgɔn bɛ golo o kuma o waatiw nana tɛmɛ ka muradu kɛ misiri la Seydina Umaru nana n'a ye muradu Seydina Umaru nana n'o ye donc a tun bɛ kɛ tan ten dɔrɔn k'a jɔ Zanbiya o cogoya a tɛ nin ye o tɛ ɲini ka diɲɛ wuli n'o ye an dala walahi ta i ci la nin bɛ donna la de ka tabiw da kɔnɔ olu kɛra an kɔrɔ sisan Abdul Wahabu tile la ciba y'a ka bɔ ka sa kɛ Damaru juguruninw ne jɔjɔ maa ka misirinin kɔnɔ ka Damaru bolow ni tenguruw fɛ b'a kɛ hali cɛja tɛ se ka wuli k'i jɔ i k'u bɛ tɔla la bɛlɛ de bɔ b'a kɔnɔ o de ye misiri hɔrɔn ye misiri halala de ye bari kira y'i kali haramu dɔrɔmɛ janfa wari dɔrɔmɛ a bɛ misiri o misiri la f'a selili ye haramu ye mumini ma bɔ i kan ka misiriw minɛ bari wari min yɛrɛ ma e yɛrɛ b'a bɔ yɔrɔ dɔn wa kɛsu da sɔgɔ mɛ k'o wari k'o kɛsu k'o tile bila kɛsu tigi kun wo b'o kɛrɛ la kɛsu kɔni m'a yɛrɛ da sɔgɔ o bɛ kɛsu jalabugu siri bɛ kɛsu b'a bolo da sɔgɔli ye yan a y'a di Ala ma a bɛna an ka misiri jɔ a bɛ cogo di maa tɔɲɔna ɲɛ gwalen bɛ 40 b'a fɔ a y'a di Ala ma ci b'a de fɔ ka gɛlɛya misiri jɔli bɛ komi heji labbaik Allahumma labbaik Ala ka wele de misiri lahi misiri an filɛ min kɔnɔ ta Ala ka so dɔ don mais nin kɔnɔ anw ma nin décision ta k'a kɛ bilahi Ala de b'a dɔn misiri yɔrɔ don min n kɔrɔkɛ bɛ yan ne y'a wele ka na n ko wɔrɔ n b'a tilalen koko la kɔrɔ n ko an tɛ misiri jɔ di yan k'an k'a jɔ n ko an k'a tɛrɛ cɛ ale tɛrɛ fɔlɔ ci mɛtiri seegin don n'an ka dɔ fara a kan an ka taa fɛ an y'an sew fofo an bɛ ka sen fofo ka sen fofo dɔrɔn ka tigɛ o de filɛ nin ye voilà donc Ala ka ko o de ye ko in ye décision tɛ wa se tɛ maa kɛ misiri jɔ latigɛ wa se tɛ maa taa maka alisilamɛw nin ka gɛlɛn kosɛbɛ kuranɛ jigira nin cogo in na u y'a sɛbɛn k'a kɛ kuranɛ ba 6 ye 2 tora Maka 2 taara Eziputi 2 taara Iraki mais Eziputi Maganda Nazaraw y'o minɛ ka o yɛlɛma k'a yɛlɛma cogo bɛɛ la o yɛlɛmanen de tɛ Buhari wa yɔrɔ dɔw bɛ Buhari la n'i y'o lamɛn i bɛ kasi o Buhari yɔrɔ dɔw bɛ yen k'a fɛ k'i b'a dɔgɔya surukɛ da sira ma yɔrɔ dɔw bɛ Buhari la n'i y'a lamɛn i bɛ kasi nka n ka diinɛmaa dɔw b'u disi bɛ yan Buhari de a bɛ yen Allahu Akbar
Femi bi ka kirande. Buhari bɛ kira dɔgɔya k'a ka muso caman furu bɛɛ fɔ. An ka tɛmɛ a kan. Ala b'u sara lahara don. U ye kuranɛ yɛlɛma ka nkalon tigɛ k'a yɛlɛma fan bɛɛ. O tuma na ka kuranɛ sura dɔw laturu. O de kama cɛ dɔ tun bɛ yen cɛkɔrɔba kelen tun bɛ yen. Don dɔw u ye kuranɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka k'a kalan. O cɛkɔrɔba in nan'i sigi Ala tun ye si d'a ma kosɛbɛ. A ko ci b'a tile rɔ Ibn Abbas tun bɛ kuranɛ sura dɔ kalan ne tɛ ka taa bɛɛ. U ye kuranɛ vérifier k'a lajɛ ko nin y'a bɛɛ a ko nin t'a bɛɛ. U taara Egypte u m'a ye u taara Iraki Bagdad ka taa kuranɛ sura in de sɔrɔ yen a tigɛli bɛ bɔ kuranɛ la. U nana n'a ye u ko a y'a manja bili ko an k'a fara sura wɛrɛ k'a farala suratu Tawba kan o de ye lakadi jaabi. Suratu Tawba bisimilayi t'a sɔrɔ a la. Kuranɛ sura bɛɛ bisimilayi b'a la mais bisimilayi t'ale la. A faral'o de kan lakadi jaabi. Kabako sura nin ale y'a dabo sura nin ye a farala dɔ kan de. Cɛkɔrɔba in y'o gɛn o poyi nin cogo la. Kuranɛ dafara ci b'a kan. Ala kira a tora o cogo la Ala nana furumuso nɔgɔya ye. Abubakari Sidiki denmuso d'a ma. A y'a ŋɛniɲɛ n'a ye depuis a san 9 den san 9 Aisha don. Aisha kɔfɛ a ye Afusata furu ka fara Kadijatu kan o tɛ 3 ye. O kɔfɛ Sumijatu o tɛ 4 ye. O kɔfɛ Zeinabu o tɛ 5 ye. O kɔfɛ Zeinabu min filɛ k'a fɔ ni Alakira denmuso Zeinabu tɛ kelen ye a tun bɛ fɔ ne ma ko Zeinabu bintu Jahsh ci b'a muso dɔ kun o tɛ 5 ye. O kɔfɛ Umu Abibatu o kɔfɛ Umu Salimatu o kɔfɛ Jawahiratu muru bɛ nin dɔ dɛ. Ni Ala tɔgɔ bɛ karamɔgɔw bolo muso si tun man ɲi ka tɛmɛ Jawahiratu kan. Ala kɛra furumuso kun. Ɲa da I mana ye kuma o kuma I bɛ ɲɛ cogo wɛrɛ y'a la. O de la Ala tɔgɔ bɛ yen Jawahiratu. Karamɔgɔw bɛ yan o b'a dɔn. N'i y'a Ala tɔgɔ ta furu kɔni ka bɔ furu kelen na kɛ dɛ. Jawahiratu kɔni o kun y'a furumuso dɔ ye. Ka tila Afusata wɛrɛ tun bɛ yen. O kɔfɛ Mariyatul Kibitiya. Ni muso min fɔlen filɛ a ti 8 bɔ. Mais nin bɛɛ la Ala kira ye den 7 de sɔrɔ. A denw tɔgɔ fɔ tan. O kun ye Kadija den ye. A ka musokɔrɔba in min ka kɔrɔ n'a ye e ko jɔ ko Ibrahim ye laban de I b'a ta daminɛ mɔ I b'a fɔ Fatumata Umu Kulsum Worokiyatu o 3 ye musow ye o 4 ye muso ye o kuma na a ta sisan ani Kasum Abdulayi o kuma na I ɲɛ b'olu la o maa 6 musokɔrɔba in kelen de y'o bɛɛ de bange Alakira ye. Ibrahima min filɛ fitinin ye Mariyatu Kibitiya de bangera o la o de fatura seliba don ni kafiriw ko kira denw ma ba wa ka kwatigɛlen tɛ nin ye wa Ala ye wayiyu jigi ka Jibrila bila ka na a ko taga inna toyinaka likawusara Muhamadu an bɛ nin mini alikawusara kɔji ye fa sɔli I ka seli kɛ lirabbika I ka seli kɛ lirabbika wali hali I k'i ka ɲɔgɔmɛ kan sɔgɔ inna saniyaka kafiri ninnu ko Ala bɛ taa o maa kɔtigɛlenw n'o tɛ ba bɛ e la
o kɛra don min o de ye Burahima in sa don ye o tuma na Burahima kelen bɛ muso wɛrɛ de y'o sɔrɔ a ye a bɛ fɔ o de ma ko Mariyatul Kibitiya o n'o tɛ den wɔɔrɔ in a ka musokɔrɔba ye Kadijatul Kubra ale kelen de y'o bɛɛ bange muso tɔ minnu fɔra ninnu ma bange kira ye kalan bɛ nin na dɛ alisilamɛw o tuma nin kɛra tuma min na an tɛmɛna yɔrɔ jan dɔ kan sani Alakira tun ka ɲɛnatigɛ ka kɛ maa ye fo ka furu kɛ a minɛ ta yɛrɛ o de y'a ta ani muso dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɔ o de ma ko Umu Ayimana Umu Ayiminatu u taara k'u bɛ taa Alakira de jira fa kaburu la ale kaburu u natɔ u kɔsegintɔ u nana se kɔda dɔ la o kɔda in a bɛ fɔ o de ma ko Abuwawu o ye kɔda dɔ ye farigan tuna Aminata kan ye n'o ye kɔnɔdimi gɛlɛya ye a ye ciba da disi la ciba ye den de ye o don muso in tun bɛ mun fɔ a ko Muhamadu ko lɔrajulu i ka diɲɛlabɔ la kɛ cɛ ye wala i sigi fɛn o fɛn mana cɛ mɔ a kun wa ni yɛrɛ muso ni fɛn o fɛn nani mɔ a kun o bɛ tɛmɛ se i yɛrɛ la ko dɔw kun ni ko nani mɔ hali ni adamaden ko don n'i y'a bila Ala ko minɛ kɔnɔ Ala b'a donni ta nin de différence bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛ cɛ ye Aminata ni minɛ n'a ye de ye u y'a su don Abuwawu kɔda la Umu Ayimana a ye Muhamadu da disi la ka kulo 200 taama a bɛ faamu a ye kulo 200 ani ko a y'o de taama sen na Muhamadu b'a bolo a disi la Umu Ayimana wallahi ni de kɛra musobaw tɛmɛna hali yɔrɔ in na o fana bɛ yen ko minali mu'minina rijalun sadaqu ko cɛtigiw bɛ mu'miniw na dɔw ye layidu ta u sar'u k'a kan nka dɔw y'a ta u y'a bɔntɔ mais dɔw sigilen don faliyantazuru u sigilen don ka makɔnɔni kɛ hali sini u ye kumakan min ka Ala ko wa u bɛ sa a kan kuranɛ ye nin de lakali tuma Alakiraba Muhamadu kɛra nin cogo in nin y'a ka ɲɛnamaya f'i ye an bɛna gafe dɔ de don na sisan ka maaw nisɔndiya n'a ye a tulo bɛna don baro dɔw rɔ su in na walanda la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Anya sisi seti ala mi shugo ka duje no de ba la ba na قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه akwani bile na ka bo Abu Bakar Siddiq la ala kira ka sai ba ku do anya fo sisa Aisha ta fali foli ni na الظلمات خمسة ولها السراج خمسة ako dibi duru be ako kɔfɛ ko yeli fana ye duru nin ka gɛlɛn na أولها ako a fɔlɔ الحب الدنيا ظلمة ako maa min ye diɲɛ kɔni sa ko de dibi e bɛ dibi la sa dɛ ala k'an kisi diɲɛ kan na وتقوى الله سراج لها
ako yele mi monye odi ala nyesranye ala kange ala nyesranye Amina. ni je kanu soro de ala nyesranye mana sai mako sara no wasani ako aflana الذنب ظلما ako tumu edibi no وتوبة سراج لها ako yele mi monye fe pour que ka buro sa ako de tubili ala kange tubili no والثالثة ako sabana القبر ظلمات ako kaburu edibi mingabu Allah akbar no ولا إله إلا الله سراج لها ako minye o yere sa wala sai kana dibiye kaburi ngono o de kalimatu sadatu la ilaha illallah الصراط ظلمات ako siratu tigedo e dibido dumi kubanye fe na واليقين سراج لها ako yele mi me siratu tigedi no e bolo ye ka ala kile banjia ala ka kile de ake kile nye no kera siratu tigedi fe kaba ala ti fulani nga fofu ma e do were fara ala ka ala ti bolo de ala bishi don kasuri otanya ala be mi ngwa bi do musu muna kayana bare bana na الخامسة akwa duruna الآخرة ظلمات akolla hara de dibi minasu titofi na والأمل صالحا سراج لها ako yele mimmege ala do bulu lahara ko de bara mange aya tesri ma ya fe no kera lahara bi jana selba ina mate bui ay ma yake no وأرواه عن ابن عباس رضي الله عنهما ako ni mele na kabo ibn abbas la alemi ala kira ka sai badwe ibn abbas akatunga di qur'ane kalana ni qur'ane nege kungara kirala aba fo ibn abbas yo naya qur'ane do kala de ngala me ako ni maka imwara de di dabona bi na la kanisa no النبي صلى الله عليه وسلم ako dono kera uni ala kira kumi yawe ndeme bayi no جلس يوم الجمعة في زيل الكعبة ako dono jumado kunzigi me alikama sumala no مع أصحابه فقال akwani saibo sigi ne kuno ko kira na ni kando no والذي نفسه بيده akonye nkali masala ne kira ni be masabe mulo abina mufo no أن أخبركم بأشرة من أمتي akonda kubaru yani jamakulu tanye kabine kira mando unowa ijo adunya unyana ko siri abane yo ni jamakulu tay ne bi ka tereme sisa ala kira mando ujema ayala bele jamakulu tay ni yera kire mo kire no foni bora rosala ne siri ti yire ibina mariye yesisa inyere anye min yesisa ibina do sisa jabir ka wulinde ja jogo damado jamakulu tay mina fo iba me sisa akwame wacha makuluta mauku baro yano e kabone kira manduna no لا ينظر الله إليهم برحمته يوم القيامة akone ala to jamakuluta flelinga hine fleli la haradu
Dara. Anjini do mine sore nade. No. Illa an yatubu. Ako fonu tubila kabwaro ya lukasa. No. Boda sore ledu. Ko ni tubila kabwala kabaketa ala. Ala kan tu. No. Fasakata nasu jami'an. Ako kera mamina saiba bela jeli dadi. Baru kono gana. Beyi dadi. Ubeka Allah kira fle. No. Fakala Ibn Abbas ya Rasulullah. Ibn Abbas nani kanju ako ya ala kachide. Hadoko. Fedauka ummi wa abi. Ako ni kuma boni fali mbai. Ikali kuma kaina kira. Ni kuma boni fali mbai. No. Man haula inas. Ako jamakulu tai. Oye jonye e mandona. Afonya na kira. Ibn Abbas ni mwota. No. Fakala Rasulullah awalhum. Alaka chide kusa kwa jamakulu folo. Fala yakballahu hasanatuhu. Ala ko tanga teka ni wangele ndashimile. Oko ibole fle alakula. Aka alako banewi. No. Walau ataka alfa rakiba fi kulli yawmin min walad Ismail. Ako halim naye miliyari so. Job bakele ako kamoronya min kulli Ismail. Min kulli yawmin. Ako domodo ako ke aka smela deu kamoronya mo bakele je domodo kone ala mo taka ni mayashina mi kera dangande ifani baba kaba kone ala mo taka. Ibn Abbas di ala kali kira teri. No. Wasalisu. Akwa sabana jamakulu sabana. Saïd Rijou. An-namamu bayna ar-rijal wan-nisaa. Akwa ma mingera ma blanyo na lai chawni musuji. Maba. Meni nduti na de mi ma juta sigi ko dola muso fia bi chekele bu tipma ni mana na folike doni do yere bi na folike doni do mi bo ki jo ita fi muso aka na no yale wale rete muso yifiu ale yere di baisa afoi muso yere ali kunu aye no ya Kesi gile mo luni nyonje ulu tipma ma bo kala mo bare bano ale de ma bla nyona lai no li anna an-namamu ya'kulu lahum nasu hayyan. Akwa ma bla nyona la be ko mi ma me ma sogo kenetike kadudi no Arabiu. Akwa jamakulu nani na Akli al-amwali yatima. bare bano Ako mamu nye yatima uka hake udu. Mausale kude ude ikuluka funi mine udau. Yatime ka dukukolo minala kudu. Oroke sale ku o muso na de unge ko dukolo. Obika pele shuru ka de umalobi. Me ufata kuye furi. No. Qala Allah ta'ala. Allah mi gase korota. Innama yaquluna fi butunihim naran. Akona ye yatimo ka na vulo do ko aye tasuma do ko. Allah kuma ne. No. Wasayusiluna sa'ira. Allah yudanga waye la be ku ye jenni la ko tasuma ingakala de. Kabi kiri. Mu malule do ni mai be ka fondi no te mu zara ka ba mi mu nyeo yayi nga me ko do yana nga sanga sa no el-khamisu. Akwa jamakulu duruna nyaro jamakulu tanidu no shahidu zuhur. Akwa bulo me ba bare ma ba ko be shere du dia shahidu zuhur o shere du
C'est du sérieux. Fais mes marques et il y a. Quand elle m'a couché qu'à boire qu'à motoka. Dokata sur ka boubou doit kana kata jokale au difa. Nega client. À quoi les marques? Abi doyer la kika faut qui marque. Besheriya lama ninde ete kunji kai kamotota wali kama fa jide la me mo soro la kandi o mo kaka avoka fi mi ma defante ta ka solare shaibul jul shiritu non كأنما قتل نفسه وقتل من شهد له ako be koma e shiriya bafa abe koma e critique la fa non وشهيد زور يخرج لسان يوم القيامة ككلب ako lahara do shiritu ne bi boada la komi blunne ka ne bi po nongo hakew ka milinga ka ata de umla uma letri do doni ni we barani do sora tutu mo Tahu je lemai bulu dah. abe mayine na السادس akwa jamakulu worona شارب القمر ako blomi maba blomina bare maba amaba ni leri na sabite mawludu a Ya mauludu. boy ka damina ya ni fere kene ti ibi fere kene yoro Frekena itu rodo. kati darali duna fere kene ti ya Oh, frekena deh. gla jabali du Obey. boy ya no che ibe femiti mu joli fanda data la bebe blosuda gida ala dara Wallahi. ko imbe ikondi wande ne fono ne palaw pina jamana ka ode ka diwa bi setiku kabla ala aw ka diwa ni ala funu na ola o koloro de bisaw on fa daw ma ala ko tubi Amin. na لأن شارب القمر كمن قتل أمه وأباه ako blomina jurumuni minga ka kwae kuma ya fana bada kukani na وقتل 60 نبيا kwa be kuma ye nabi man bi woro da kukani ka jurumuno ka amabawo na أو كمن جمع أمه في بطن كعبة في رمضان ako alisirano gafe ala kali kwa jurumuni minga ka chemi na ya bamuso ladda alikamba kono sungalo kile gafe ka jurumuni jurumu kaka bare bana o ni neti kala dugu kono ni ye lingala ye dugu ci de kama awanga wajulu bafo yoro do ye kwa mano mano ke jokere do adilete ya kwanga ni dugu na وسابق akwati makulu ulonflana الشيخ الزاني ako shije kulungela ne ma fa wi parado mi me bariso indala wajate ya Rodo dah. Abu Jawal. Rodo. ni fama benga foro flay atita deni ta mobile la benyana domo doa Okay. shiu jeledu ina ala soroi na لعنة الله سبع سماوات ako ala yo dana safra wulo fla yo dana Kamu. na fihina ومن فيهن مع ملائكة حتى حين ako fe munu be sangulo la ani meleke munu bala o be ya dana حتى حين في بحر ali jege munu men jila ko ya dana
ala kan kisi kan tanga aywa shije jalagira de jalagira na wasaminu akwa jama kulu shekina tariku salat akwa seli wati duru tuba meberi na yanga do dambe sawu alo maseli fana seli ere do dambe akaguna sisa misigi jouela telefoni ba kulo ama hali seli fana seli na la'annatullahi wal qur'an ako ala yo danga qur'ane ya tigi danga wa tawrata ako tawrata ya danga wa injila ako linjila tu ka danga baka wa zaburu ka danga ba tigi ka bare ma ba na wa tasiu akwa jamakulu tana ruwa ba kunondonawa akwa kunondona el-bakilu ako tege magele ala kana uzura ni ninjama kumutai maoma kera ida sindire ala ka ndumi ka bwana na li'anna al-bakilu ba'idun min al-jannati ako tege magele yoro ka janne ala ka alijinela aya fo yoro be maoma tege ka gele keta fe kan do fulo ka du e de ba fe aka maraye ala ko ke yoro de ka jade ka alijinela sa na wa kharibun min an-nar akwa kasu tasuma la ko nuni da na wa ba'idun min rahmatillahi salihin akwa ka jane ka hinela wa yoro ka jane ka manimona wa mama tega ka gele itani manima do e don fefi na al-ashir akwa jama kulu kana man qatala al-mu'minina muta'ammidan akwa ni mami ni tugu ka silame kelen fa tugu ere boloma ka mu'mini kelen fa tugu boloma na fajazahu jahannama khalidan fiha akwa sigiro shiti la ni galimete mana bujiti ninu ayina sisa mai ni ala kudu koni mami ni tugu ka silame kelen fa sigiro tela tasuma ko o kuma munu beta tugu kelen be je ni ala akbaro e bonne ni ne fo mali karamgo wi ngu ka wadu to ka tie fo bo wi no ye tie fo bi famo dana wa bi kufi de dana meni tie ma fo wa be bi kenye atamulo dia no te ni vole chema ya ni yetu ka mumini ngefa ala ko sigiro mi biye janemedu tasuma biye na wa ghadaba Allahu alayhi wa na'allahu adalahu azaban azim ako ala furunato wa ala yi adana wa ala yi labenge kabla ya ko tasuma ye gina ya di dai alislamu abi temeninga o kumana asrati ta do foleni ni noya ni srati ta wona mi ala ni ala kana on flaw karo bi ala do biso ala kana ni ma alhamdulillah mauludu en soja anye minge sabe no soja bo ambe fulike jamala nere kuma siga ka kamina ninge basa ta wume dula anana shuina ne nana soro zumo be moya no ta munna ta farada la nyere bashi mi do akebe ya bakele fakili ulu na me ka bo bani mo masse ka buje anye ni minge ame ni nyigi ya wasai an fa mu me ya na malaka amu fuku barkada ala batu ka gele de abi fe minge ala batu do aya di jafu afere kana fakade min fora eka ibi fama wajuru ke yoro la ka me atse ka fo wajuru ke yoro ke mbaga body ani nyango ya ke yoro orke wajuru te dore wajuru e fladi wan nazira el mubashira nuso jani ani nuso profilo sirali ni wajuri tagal nuso jari damaka abiga yere ke yoro
voilà mais mɔgɔ sira yɔrɔ bɛ yen o de ye kuranɛ bɛ maaw fɔ yɔrɔ min na n'a bɛ lahara fɔ ala k'an kisi fɛn minnu fɔra yan su in na a bɛ ni kulo ala k'a d'a ma ala k'a nɔ fɔ ala k'a sago d'a ma an bɛna dugawu di dugawu ka kɛ bolobila n'a bɛ yen wa baara banna a y'o sigi an kɔrɔ an ka dugawu kɛ k'an ka sɔ dun n'o kɛra an bɛ taa kado dɔ bɛ yen min n'o di maaw ma bi su in na a ka ɲi ala ka jɔ ma n'i y'a kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye sani san wɛrɛ ni su fɛ ni moto ko b'i la o b'a sɔrɔ i y'o sɔrɔ ni duko dɔ o bɛ se ka nɔgɔya n'a y'a sɔrɔ i ta ye kɔnɔ gan sugu o sugu ni farigan yɛrɛ don a bɛɛ bɛ nɔgɔya min b'o d'a ma su in a y'a filo kɛrɛbɔsigi n'a dira yan sa maa o maa mana na nala i b'a san dɛ n'i nana ko karamɔgɔ ne m'a faamu dɛ n'i m'a faamu i b'a faamu sara bɔrɔ ayiwa a y'a janto a la mobili belebeleba alfatiya alisilamɛw addinu islam nasiha silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya ye ni ala ye fɛn o fɛn fɔ ne ni dugu jɛra n b'a kɛ n bɛ tila k'a di ala ka jɔw ma ne t'i dalidu kɔniya hadamaden ma ala ko ɲinyɔrɔ tɛ maa ye maa min ye dɔnni don maa min ye dɔnni don dɔnnibaa min ye dɔnni dogo ala ko k'o ɲin de alijinɛ ko la a b'a janto nin na aw kelen o kelen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kalo in dara k'a da kaba dɛ mais a ma ban su in na taga seliji minɛ ni seliji yɛrɛ b'i la o b'a bɔ i jɔ bolo rɔ i k'i ɲɛsin dannibaa bɔ sanfɛ n'i ko Allahu akbar n'i ye bisimilahi kala k'o ban i bɛ inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar kili i bɛ tila k'a kala fila i jɔlen i bɛ tila k'a kala saba n'o kɛra i b'i jigi ka t'i kimiri minɛ Allahu akbar i birilen tuguni inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar i b'a saba kala tuguni i birilen n'i kun lawuli i bɛ t'i ten turu i ten turulen i b'a saba kala tuguni n'i y'o kɛ i bɛ wuli k'i jɔ i bɛ bisimilayi kala n'i y'o kala inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar i b'a saba kala tuguni i b'i biri k'i kimiri minɛ i b'a saba kala n'i wulila k'i jɔ i bɛ t'i ten na i b'a saba kala n'i kun lora i bɛ tahiya kɛ n'i ye tahiya kɛ i bɛ salamu alaikum la i sigilen b'a wurudi inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar i b'i kɔlɔsi kisɛ kelen na i b'a wurudi i b'i sabali duuru k'i bolo fila ja ala ye ngalila ala la ala min ye Mamadu kɛ kira ye n'i y'a minɛ i ti dɛsɛ i ka denbaya la wa i ti siri maa la bilen n y'o de bila a y'o minɛ wa a b'i da yan a b'i da yan nin wasalen don an bɛna dugawu don an bɛna dugawu di sɔ ma a ka dugawu kɛ maaw ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم لا تبلغ بخمالة إبراهيم وموسى وعيسى محمد ورسول صلى الله عليه وسلم اللهم لا تبلغ
خمانته وأبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين اللهم لا تبلغ خمانته وتجعله من خير وسرافيل وزرائيل والملائكة أجمعين اللهم لا تبلغ خمانته وتأهل السماوات وأهل الدين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah sabere dama. Sorry, wajuli makene. Sorry. Ay,